An filɛbaga ni an lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye araba ye tubabu kalo n'o ye marisi kalo ye ale tile 20 ye bi ye san 2024 sunkalo ale tile 10 ye bi ye an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ. Sunkalo tile 10 fɔlɔ o timɛna cogo min ala ka a tile 20 tɔ ala ka o timɛ yira an ka musakaw nɔgɔya. Si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o d'a ma ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kolo suma. Sɔgɔmada in na Amara ale bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Keba Jalo ale fana bɛ yan ka taa fara Falayi kan. An na kibaruyaw d'aw ma sɔgɔmada in na. Wolomasiri tabaw n'o ye Larame ye ale bɛ baaraba min na an na dɔ fɔ o la. Jamana kɔnɔna na sunkalo ko ale ko bɛ sen na. Sukaro olu bɛ ka taa yɔrɔw la. Koma ni Tanapo ala y'ale ka kalifa minɛ a la ntɛnɛn sɔgɔmada fɛ. Janaja o kɛra kunungo a yɛrɛ ka dugu la a ka laɲini an na dɔ fɔ o la. Ko Yves Bissouma ko ale fununa zɛgili la ni ma bala anw na. Anw y'a fɔ yan ko a ka maliyɛnw ɲini minnu ye maliyɛnw yɛrɛ ye. A k'aw jija dulatilaw olu ka kɛ anw yɛrɛ ka yangaw ye an ka baara kɛ. Baara de bɛ maa ŋunan fango ye. Ni y'anw ka sira o sira ta i b'a ye k'a fɔ ko sɛbɛ fango de don ba la. An na dɔ fɔ o fana na. Sɔgɔmada in na min ye Jaba Sidibe ye n'a bɛ Salakaw ka sigi la k'ale fo. Sori Kɛmɛso k'an b'a fo ka ba i b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na. Sala Babi an b'a fana fo kɛnɛ in kɔnɔna na sɔgɔmada in na. Sori journal indépendant k'ale fana fo. Min ye Salifu Kulubali Gorgui ye ale ye journal feerela ye. Madi Jalo o fana ye journal feerela ye. Adama ale fana ye journal feerela ye. An tɛ ɲinɛ fiyewu Balan Burulayi kɔ ale bɛ bɔ Balan. Kirikurukaw olu ka sebaja k'an b'a fana fo. Min ye Bɛnɛnakaw ka bɔ ye. An tɛ ɲinɛ Turelakaw ka sangaw fɛ Turelakaw ka dangelen ale k'a fana fo. Ko foyi tɛ diya ni maa yɛrɛ tɛ k'i yɛrɛ kɛ maa ye i ka k'i yɛrɛ ye. Adamaden an bɛ se k'a fɔ n ko min ye dugawu ye o bɛ se ka kɛ fa ye nka barika o ye ba ye. Anw ka jamana tiɲɛ na dugawu bɛ kɛ Mali kɔnɔ bato bɛ kɛ Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'i ta fan bɛɛ lajɛlen n'i nafan bɛɛ lajɛlen n'i ka bato kɛcogo. Maa caman wulilen don k'i jɔ ko ala ka jamana in kolo suma. Halisa an ka o sinsin an ka dɔ fara o kan an k'a dɔn k'an bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛɛ. Lɛrɛkutigɛ politiki ta nasira la o waati tɛ nin ye. Sabula an ye kɛlɛ min kɛ Kidali k'ale sɔrɔ Novembre kalo tile 14 san 2023 o kɛlɛ sinsinni o dɔnni k'an jɔ an kolo la k'a fɔ k'an ye waliya min kɛ ko balana tɛ k'an bɛ se k'an jɔ n'a ye o de bi senna nin waati in na. Ni maaw ma se k'a faamu u k'a dɔn k'a fɔ sunkalo kɔnɔna balawu a lawulilen don a kama Bamanci wale ni Ɲugawale kɛbaaw fɛ. Mun bɛ se ka anw sinsin bi o ye anw yɛrɛ Mali kɔnɔdenw minnu bɛ Mali kɔ kan maa ko k'i ta ye jamana ko ye. Ali minnu bɛ n'u hakilinaw don an bɛɛ ka jɛ k'a fɔ ko Mali fama an ka jamana in minɛ an ka waati la tɛmɛ kɛ i n'a fɔ donnatɛmɛ fanga bɛ senna cogo min an k'an ka hakɛw ɲini
an k'an ka tafanw dɔn an k'an ka kow jateminɛ baara min bɛ sen na bi su ani tile sɔrɔdasiw de bɛ ka buru hali n'o y'a sɔrɔ a ti fɔlɔ ta bɔ a mara i bonyana i janyana n'i ma fili fɔlɔ bamanan foyi tun tɛ min ka jan ni sɛbɛsun ye wa bonya yirisun na foyi tun tɛ zirasun bɔ bi anw mago bɛ mun na ko an k'an di an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn faamu an k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye jamana kelen kɔnɔden ye an n'an ka fili n'an ka magɛn n'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen waati min daminɛlen filɛ nin ye nin y'a ɲɛbilaw ye n'i y'a ye an b'an sigi yan k'an bɛ kule ko gilasi t'an bolo n'i y'a ye an b'an sigi yan ko kuran t'an bolo n'i y'a ye k'an b'an sigi yan ko nin y'a don tan nin y'a bɔ tan maaw yɛlɛko bɛ ne na bi maa minnu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen ta k'a ɲɛsin ko sogɛli ka taa sogɛli ka bɔ yen sogɛli tɛ se olu m'a faamu sogɛli taali o bɛ komi ji soli ka diya ni fanga b'a dɔn don min k'a t'a ka baara kɛ maa minnu ye danaya d'a kan n'u y'a dɔn don min na k'a nafa t'u ye u n'a bila komi u y'a ta cogo min nka lɛrɛkutigɛ ɲɔgɔn nini ɲɔgɔn burujali fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ mankutu tiɲɛ ta ka se sogɛli ma n'i y'a kɛ e kɔni bɛ fu la sabula maa minnu bɛ yen ni olu kan ka baara min kɛ waati min n'o tuma ma se i tɛna se ka fosi bɔ a la bi degun min b'an kan o ye an k'a dɔn k'a fɔ ko an ka armée a ye kɛlɛ taabolo kura de daminɛ sen taabolo kura min ni bamanciwale kɛbaaw jamana minnu bɛ yen n'u y'u dɛmɛ u ye minɛnw d'u ma u ye wariw d'u ma u ye tajiw d'u ma u ye jɔyɔrɔw d'u ma u ye jamana kɔnɔna n'a kɔkan na don ni bɛ se ka kɛ ni yɔrɔ yɔrɔ u y'a bɛɛ ɲɛfɔ u ye n'anw kɛlen don k'an sigi yan k'an fini fila d'an bolo kan k'a k'an ɲɛna ko politiki wane ko waati de selen ye nin ye k'a k'an ɲɛna ko yan ye ɲɔgɔn tigɛ mali waati de selen ye nin ye k'an ɲɛna ko min ye an bɛ se ka an yɛrɛ kɛ komi n'a sɔrɔ jamana min basigilen don an ma foyi faamu tako filanan min daminɛlen filɛ nin ye an bɛ dugawu de k'an ka sɔrɔdasiw ye an bɛ dugawu de k'an ka jamana ye jamanadenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma an k'a dɔn k'a fɔ ko faso wɛrɛ foyi t'an na ni mali tɛ n'an bɛnna ni maliyɛnw bɛnna maliko la foyi tɛ yen min bɛ se an na nka n'an fara-farala an bɛ sɛgɛn-sɛgɛnw la dɛ anw dun ɲɛ bɛ min na bi maa minnu bɛ ka wulikajɔw labɛn maa minnu bɛ k'a fɔ k'u ka hakɛw maa minnu bɛ k'a fɔ ko waati dɔ tuma sera maa minnu b'a la k'an ka taa kalata la a y'a cɔ nin waatinin a k'o kow jateminɛ a k'o taabolow lajɛ walima n'o y'a sɔrɔ aw n'u bɛ ɲɔgɔn kalama a k'o fɔ an ye an ka lafiya an k'an ka wulikajɔ n'an ka sew an k'olu don bɛrɛ la bi misiri kɔnɔnaw la dugawu bɛ ka kɛ egilizi kɔnɔnaw la dugawu bɛ ka kɛ paruwasiw kɔnɔnaw la dugawu bɛ ka kɛ an ka laadalakɔrɔw dugawu bɛ ka kɛ jamanaden fɛn fɛn bɛ yen bi ko hami ye mali ye o bɛɛ bɛ ka dugawu kɛ an bɛ ala de deli ala ka nin bɛɛ lajɛlen minɛ jamana in ma i tɛ asi min fɛ o bi bɛn i t'a fɛ ka jaw y'i ɲɛ na o bi faamu i t'a fɛ sajo ka to wolomasiri tabaw kunna an bɛ sɔn o ma i tɛ fɛ maliki jaw ka tile kelen ci CNT la an b'o dɔn min ye sogɛli ye n'a sira ye bi a tɛ bɛn i ma an y'o faamu o bɛɛ to yen i ka jamana ta i k'o kisi i k'o bɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ an kun kan bi sɔrɔdasiw b'o wulikajɔ de la o de wulikajɔ barika bonyanen don bi fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo maaw ka nin de faamu kɛlɛ kurakurayalen de don wulikajɔ minnu bɛ sen na o bi minnu bɛ ka fili olu y'a ɲɛbilaw de ye fɛn wɛrɛw bɛ yen an k'o dɔn n'a y'an ja an k'an sigi an k'a lajɛ n'a m'an ja an k'an sigi an k'a lajɛ nka a tɛ fɔ ko dɔwɛrɛw mali kelen de bɛ fɔ hali e filɛ a mara e sago ye bi a bɛɛ ka yɛlɛma e ka na n'i nana n'an bɛnnen tɛ i bɛ taa fala y'a ka d'e ye e ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a to jamana lafiyalen n'i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ i ka bɔ bɛ o la ni a wulikajɔlama in ye o de la an ko fana sɔrɔdasiw ma a bɛɛ marifa ci
o ti ɲɛ yiriwali baara dɔ ka k'a kɛrɛfɛ sinsin baara dɔ ka k'a kɛrɛfɛ maaw ka hakɛnin minnu bɛ yen n'u o ka kan olu ka tɔpɔtɔ a kɛrɛfɛ min ye dumuniko ye baloko siniɲɛsigiko kalanko foroko anw yɛrɛ ka hakɛ minnu bɛ yen an ka hakili to olu fana na olu fana ka tɔpɔtɔ i ye marifa ta cogo o cogo don dɔ la i n'a dɔn k'a fɔ ko marifa kelen tɛ se bɛɛ ni sigikafɔ o fana ka sifilɛ a ko la maa minnu bɛ an ka sigidaw la ni se b'u ye n'u bɛ se ka kuma maaw fɛ u ka wele u ka na u k'a kɛ maliko ye nɔn tɛ don o don marifa ci o fana ti laban dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma n y'a sɔrɔ maître Cheikh Umaru Konare la transition fanga ale ni fanga min kala taara ye kelenw tɛ n'i ye min ye don min i b'o mɔ i tɔgɔ la ka taa nka k'a to aw ni maaw fana bɛ kuma aw bɛ ɲɔgɔn faamu mɔgɔw k'u fɛlaw fɔ u ka filiw n'u ka majɛw olu ka se ka faamu aw fɛ sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale a kɛra cogo di suntigɛ ma se ko in ka cɛ i bi ka taramulema dɛ i ko Ayisa dɛ falayi ko gilasi k'a bɔ sɔrasikanw kɔnɔ ko k'a feere k'o banna ne kɔni bolo bɛɛ kan ka gilasi feere fo sɔrasikan m'a fɔ aw t'aw mago ɲɛ n'a ye aw ka kan kɔnɔ m'a fɔ n ko aw tɛ maaw hinɛ maaw la n'a ye nka k'a kɛ sugu ye ni faamaw y'a interdit an b'u fo la o ɲɛna kosɛbɛ o ye ko ye ko min n'a bɛ maaw hakili sigi parce que bi mun bɛ ka fɔ ko kuran tigɛlen no fan bɛɛ ko fo sɔrasikanw kɔnɔna na maaw t'o fana kɔrɔ de dɔn nka n'ala sɔnna ma an bɛna baro sigi o kan k'o ɲɛfɔ mɔgɔw k'o fana faamu o bɛ ka kɛ kun min na nka ko wɛrɛ minnu bɛna bɔ a la k'a ta k'a kɛ fɛn ye sɔrasiw yɛrɛ y'a faamu u ye fɛɛrɛ tigɛ yaasa o ko bɛ se ka ban cogo min Tunbutukaw fɛ yen min ye wolomasiri tabaw ye Gawukaw fɛ yen Minakakaw fɛ yen Dɔngɔnɔduguw la Segu Masina Moti ani San wulikajɔ belebeleba minnu bɛ yen ni olu dɔgɔdalen don ko bɛna bila sen kelen kan fɛɛrɛ ni dabali o de bɛna tigɛ yaasa baara minnu kan ka kɛ ni wolomasiri tabakura minnu tali baaraw bɛ sen na yaasa dugu si kana to yen tuguni ko min ye finitigiw ye u tɛ sigi yen ni o yɔrɔ minɛna o de la bi armée kɛlen don ka min faamu o ye k'a dɔn k'a fɔ banbanciwale ni jugawale kɛbaaw kɛlen filɛ ka ni kura min fiyɛ u yɛrɛ la nin ye a bɛ se ka kunbɛn cogo di a bɛ se ka bali cogo di maaw bɛ se ka kisi cogo di jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka lafaamuya nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na cogo di o ye armée ale taabolo kura ye a ka baaraw kɛcogo la an ye kibaruya sɔrɔ kununko wula fɛ ko min ye Amadu Ɲanzɔn Kulubali ye n'ale ye Masina donsokuntigi ye k'u ye ale bila kibaruya in a bɔra a yɛrɛ masurunamaw yɔrɔ ka kɛ ni kununko wulikajɔ min yɛrɛ tun bɛ Masina kɔnɔna na Komani Tanapo n'ale minɛna a dɔgɔkun fila ye nin ye ale ka kalifa o minɛna a la k'a to Bafo kan kɔnɔna na sɔrasiw kɔni y'a denkɛ wele min ye fure ye k'a d'a ma u ka laɲini tun ye min ye janaja ka taa kɛ u ka dugu la u ye pankurun di ka labɛn kɛ yaasa janaja in ale bɛ se ka kɛ cogo min a kɛra o cogoya la an bɛ dugawu kɛ ko min ye Komani ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya Tɔnbɔkutu Tɛsitikaw fɛ yen Tɛsit o ye an sɔnko marabolo ye dugu dɔ bɛ yen ko Tarajaba olu kɔnikaw fɛ yen sa min ye wotoro fali dɔ ye o ye sira minɛ maa si t'a dɔn a taara sira min fɛ maaw y'a jira k'a fɔ ko bamanciwale kɛbaa dɔw de y'u sago ka taa n'u ye halisa ɲinini bɛ ka kɛ wotoro n'a kɔnɔminɛnw a n'a kɔnɔmaw ani maaw ka suntigɛ o tɛ ko ni suntigɛ ye sa wa halisa u bɛ ka ɲini dɛ mɛ armée k'a bɛ baara la yen Bayangarakaw fɛ yen Bayangara dugu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Tegurukaw fɛ yen ko min ye bamanciwale ni ɲugawale kɛbaaw ye u taara jan dɔ da ye ja in dara Bayangara ale ni Bankasi ni ɲɔgɔn cɛ u y'a jira k'a fɔ ko waleya in kalo in tile 18 ko a kɛra min ye donsow ye olu ye wulikajɔ kɛ Jɔnbolokaw fɛ ani Teguru
mina bamanci wale kɛbaw y'u ye u ye mugu wuli u la mugu de wulilen sa donso kelen kɔni o ni tora o ko in senfɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na min ye jɔnbolo ni teguru kɔnɔna ye a n'a dugu bɛɛ lajɛlen minnu bɛ du kɔnbo kɔnɔna na finicogo ni donsow olu kɔni ye mɔmɔli de daminɛ sa o ko tɔ taara wolo min na fo n'a y'a sɔrɔ diripa sera ka na kibaruya da an ma an bɛ se ka min faamuya Masina marabolow kɔnɔna na dugu caman bɛ yen bi u y'a jira k'a fɔ ko degun bɛ u kan k'a sababuya kɛ bamanci wale ni ɲuga wale kɛbaw u bɛ kana don kana maaw minɛ ka taa n'u ye jeni sira fara fana na dugu dɔ bɛ ko si u y'a jira k'a fɔ ko bamanci wale kɛbaw donna ye kunu u ye degun ta ka se olu ma maaw n'u bolominɛw min ye baganmisɛnninw ye k'u y'olu caman salo ka taa ni o ye nin waati in na fana dire bakɔfɛla la direkaw y'a jira k'a fɔ ko u kɔni bɛ jagaminɛ de la ye wa bitigi o bitigi bɛ dire bakɔfɛla la nin waati in na ani dire masuruna na k'u bɛ ka taa o bitigiw bɛɛ lajɛlen jate k'u ka wari minɛ olu bɛɛ lajɛlen na bamanci wale ni ɲuga wale kɛbaw k'u sigiyɔrɔ caman ba o de bɛ dire bakɔfɛla la nin waati in na wa ko min ye minɛn caman ye u bɛ k'o cɛ ka taa ni o ye yen fan fɛ sodasiw ko welewelema bilalen no u ma yaasa u bɛ se cogo min na ka na dɛmɛli kɛ n'an bɔr'o la an bɛna sunkaloko la DNGC ko ale tun ye sukaro dɔw bila kɛrɛfɛ sukaro minnu ni olu kan ka bila an ka jamana yɔrɔ caman na yaasa u ka sɔrɔ sɔngɔ la sɔngɔ min gouvernement ye min sigi o magasinw ko komi juraw kɛlen don k'u ka sukaro dogo nin waati in na u y'o magasinw dayɛlɛ a lisi ka jan dɛ an tɛna se ka nin bɛɛ kalaya bi sɔgɔmada in na nka a kɔni bɛ Bamako fantan ani naani kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen min ye sukaro tɔni 70,000 ye min gouvernement ye musaka don la o bilara ka taa di olu ma sukaro in ko a dira kɔlɔnjɛba ale fanga ɲɛmaw ma sukaro in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ bɔrɔ 1,400 ma kilogaramu 50 o de bɛ a kɔnɔna na Anazer ale bɛ wuli ka jɔ la yaasa sirabanga kasara sariya kura minnu bɔra k'o ɲɛfɔli kɛ maaw ye kunungo tun bɛ kayikaw fɛ yen min ye gouverneur ye Anazer bolofara min bɛ kayi kɔnɔna na sariya kura minnu sigilen don n'o kan ka kɛ sirabanga kasara kunbɛlanw ye polisi minnu bɛ yen gendarme olu bɛɛ lajɛlen tun b'o kɛnɛ kan sɛbɛn in kɔni k'u ye maaw fara ɲɔgɔn kan k'a kopi di u ma yaasa u bɛ se ka baara kɛ n'a ye sabula fɛɛrɛ kura minnu tigɛlen don a kɛ kun ye dɔ ka se ka bɔ sirabanga kasara la an ka jamanaw kɔnɔna na ɲɛfɔli min kɛlen filɛ kayikaw fɛ yen k'o ɲɔgɔnna kelen de fana bɛna na taa sigi yɔrɔ caman na yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na an ka sirabaw kan cogo min kuma tɛ ɲinan san daminɛ in na maa 100 ni kɔ ɲɔgɔnna o de fatura sirabaga kasara la a caman ye mata mɔbiliw ye minnu kɔni taara u dafiri walima minnu ni mɔbili wɛrɛw donna ɲɔgɔn na ko min ye sariya kura min filɛ nin ye a ɲɛfɔ cogo a mana fɛsɛfɛsɛ Anazer yɛrɛ mana wuli ka jɔ fara a kan ka tila ka maaw ladi ko a bɛ sɔn ka nɔbɔ ko la sabula ɲanginiw ko olu bɛ a kɔnɔna na sewukaw fɛ yen lycée Cabral maaw olu kɔni ma Cabral ka san 44 soma yɛlɛmani bila dagirinna u yɛrɛ wulila k'u jɔ kari tɛmɛnin ka tasibila kɛ piyoniw surasiw polisiw ka taa fara min ye Segu ale yɛrɛ yɛrɛmarakafo ɲɛmaa kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Segu kɔnɔna na ka Mali drapeau jɔnjɔn ka sɔrɔ ka taa fleurs k'o ta k'o da Cabral ale ka lycée min tɔgɔ dalen don a tɔgɔ la u y'a jira k'a fɔ ko waleya in k'a bɛ tali kɛ Cabral ka san 44 fatuli la fatuli min ni n'a bɛ ɲɛnamaya san o san Mali ale fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na yani nin ye kibaruya ye o décembre kalo tɛmɛnen nin ye décembre kalo san 2022 ye o san kelen ni kɔ ye nin ye ko min ye an ka maa mun bɛ yen n'o y'an ka sɔrasikɛ in ye Arabi nin ye dangele ye dɛ amara nin n'aw tɛ kelen ye dɛ fala ye nin ni aw ni kiba ninnu n'aw tɛ kelen ye dɛ kɔnɔɲɛ kelen den 9 ko a denw k'u bɛ ka b'u yɛrɛ la koyi k'u ye san kelen ani tila sɔrɔ o san kelen ni tila ye min sɔrɔlen filɛ nin ye ko den ninnu Wura Mohammed VI o tɔmaw b'u la jamana ɲɛmaw olu tɔmaw b'u la Tombouctou maabaw tɔmaw kɔnɔntɔn kɔni i bɛ tɔgɔdali kɛ fo k'i sɛgɛn de koyi kamalen n'o ye Arabi ye ko a n'a ka kɔnɔntɔnniw k'u bɛ diɲɛ fɛ koyi u ye pankuru ta ka bɔ Mali la ka taa Italikaw fɛ yen k'u taalen Itali
jabɔ mun bɛ no o ye maa minnu bɛ n'u bɛ waleya baw kɛ sa olu ka tele ka sa n'o ye soden rekɔri ye ko a n'a den 9 ninnu tun b'o kɛnɛ kan ye kɛnɛya ko yiriwali ko ko a baaraw bɛ tali ko la min ye 9 ninnu n'u ba ye sa n'o o ye Sise muso ye ko ale yɛrɛ kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ mɛ kalo tile 4 san 2021 san na min ye kɔnɔmaya in ye a ye dɔgɔkun 30 de kɛ a la baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ Marɔkukaw olu de fɛ yen den ninnu kɔni bi k'u kɛlen don misali ye diɲɛ kɔnɔ sabula tumutukaw do koyi tumutukaw do aw ka gurupuni fana bɛ ka dɛsɛ a ye dɔ kɛ an fana t'an jɔ yan ten an fana ye dɔ fɔ ka ban dɛ Zɛgiliw k'olu ka ndolancilan bɛ yen n'o y'u ka tandisi ye Yves Bissouma Mali kan ka balontan min kɛ sinikɛnɛ Marɔkukaw fɛ yen ani Moritani ale ni araba nata yen tarata nata yen n'u ni Nizeriya kan k'o kɛ ko Yves Bissouma k'a tɔgɔ ma ye lisi la a ma 2 kɛ koyi a photo fɛn fɛn bɛ yen ni Aigle b'o la a y'o bɛɛ sama ka bɔ a ka page kan Aigle joueurs olu bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ bɔlɔlɔ sira minnu fɛ Instagram Twitter WhatsApp k'a y'a tɔgɔ sama ka bɔ o bɛɛ la k'a i ka Aigle fɛn Aigle kasa b'a fɛ fɛn fɛn la k'a y'a bɛɛ sama ka bɔ yen pewu maa minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kɔlɔsi olu ko nin tɛ balana ko ye ko sabula k'a bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Mali ni Côte d'Ivoire ka balontan bannen ko Yves Bissouma kun y'i tigɛ ka bɔ maaw la entraîneur mana kuma fɛ a t'o jaabi maa teri wɛrɛ mana kuma fɛ a t'o jaabi k'u b'a fɔ cogo min nanzarakan na k'a ye atmosphère poli ye bɛɛ bolo ko n'a ma wele ko na kɛ entraîneur ka fɛɛrɛ ye ko nka ko a yɛrɛ kɔnna nin waati in na ko ka sira ta a yɛrɛ ye sira min a kelen dɔrɔn de b'a kun dɔn n'o ye ka Aigle tɔgɔ bɛ fɛn fɛn na a n'a ka photo k'o bɛɛ lajɛlen jigi ka bɔ a nɔfɛ Amara nin ko in tɛ bali maa la n'Ala sɔnna a ma denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɔra coupe du monde na n'o ye Sumɛla ka denmisɛnninw ye minnu taatɔ filɛ jeux in tɔgɔ ye di Jeux olympiques nata in na n'olu nana a t'a fɔ Aigle in bɛɛ ma k'u ka taa so wa a y'a fɔ u bɛɛ ma k'u ka taa so ko ntolancila kura dɔ fana natɔ don Aigle ka guwan kan ko Williams Samake k'ale tun bɛ jouer Faransi de fɛ kamalennin k'a ye 18 wa n t'a dɔn 16 de don k'a bɛ se ntolanci la ko wa k'a ko a banna ka taa Faransi ka regroupement na k'a bɛ taa jouer an ka U23 tɛ wa k'a bɛ jouer fɛ yaasa ka ye Jeux olympiques kɛnɛ kan wa ko min ye Aigle ye fana k'u bɛ sɔn ka k'a cɛdasila kura nalen kamalen k'a ko k'a faso de ye Mali ye k'a bɛ jouer Mali fɛ nka a kɔni kun jouera Faransi kɛ ka ban nka komi n'i ma tɛmɛ o si in kan i yamaruyalen don i ka yɛlɛma kɛ ko ni ninnu denmisɛnninw ɲumanw n'u minnu bɛ yen ko n'olu fara ɲɔgɔn kan Aigle yɛrɛ fana baara ka kɛ faso kɔnɔ yan ka centre de football ni fɛnw k'olu senkɔrɔma don ko don nataw la k'an bɛ sɔn ka an sago sɔrɔ ko nka a tɛ taa foyi kɔ ni baara tɛ nin ye Mali ale kunnafoni di journaliste minnu bɛ kibaruyaw di farikolo ɲɛnajɛ kan olu ka jateminɛ ye ka kɛ ni Yves Bissouma ale ka bɔli ye Aigle la a n'a ka fununi ka ɲɛsin Aigle ma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala n'a kira sɔnna a ma.